An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoniw la sotuma bi ye juma ye lahɔrɔma donba ye bi ye juma ye bato kɛdɔ juma ye an ka bato fɛn fɛn bɛ yen n'an b'a kɛ a bɛɛ lajɛlen minɛbaga ye masaramani ye ala k'an ka bato kelen bɛɛ lajɛlen minɛ bi juma o bɛnnen bɛ nazarasan kalo 4 na avril kalo don bi o tile 29 ye ka bɛn 2022 san ma farafinkalo min n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ tali kɛ sunkalo la an baladan k'a fɔ bi o tile 28 jate la san kalo kɔnɔntɔnna don hijira san 1443 san do dogo de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka ladan k'a fɔ arabadon wulikajɔ kɛbaw olu y'u kunda tilela ka taa olu ka kapu jeni ka mobili dɔw minɛ ka taa n'a ye o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la kunungo an ka jamana lakanabaw olu taara farabugu munumunu zala u natɔ la ko janjugu dar'u ɲɛ jariwala tigilamaw fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi min ka dɔn k'a fɔ basigi ye o bɛ se ka kɛ cogo min na kolongo marabolo kɔnɔ na wulikajɔ kɛbaw ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin an baladan k'a fɔ togolokura ma ntɛnɛndon ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kunbaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasema balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladan k'a fɔ min ka dɔn k'a fɔ kunungo waleyajugu kɛbaw kɛrɛnkɛrɛnnen n'i y'a sɔrɔ jariwala tigilama olu bɔra an baladan k'a fɔ bogo wɛrɛ ale kɛrɛfɛ yɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ kunna sugu kunnafoni yɛrɛ k'a fɔ k'i k'a dɔn ko wulikajɔ kɔni tun bɛ sen na n'a kana kɛ n'a ka fɔ u nana u da maaw ye bogo wɛrɛ ale ni sɔmɔnɔ cɛ pɔn dɔ bɛ yen k'u tun bɛ yen o minnu dalen kɔnɔ na kuma min na n'u yira kunnafoni kɔni cɛla la waati bɛɛ lajɛlen la ka wele bila lakanabaw ani dozolakaw ma a yɛrɛ k'a fɔ k'olu kɔni y'u kunba waati min na k'u ye duuru dɔ fiɲɛ na nka ko senfɛ k'u ye tɛgɛ da maa dɔ kan n'i y'a sɔrɔ bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ min na an b'a ladan k'a fɔ min ye basikonika dɔ k'u y'ale minɛ ka taa n'a ye tuma min na ni lakanabaw kɔni y'u kunbɔ ka taa se dozolakaw ma a fɔra cogo min na i ka dɔn maa ninnu kɔni k'u kɔni taara nka dɔw ka fɔ la k'u tun ye maaw jɔ yɛrɛ ka ɲininkali dɔw ta ka ɲɛsin maaw ma ko fɛɛrɛ min kan ka tigɛ bi ni wulikajɔ ma kɛ hali bi ka se ka dɔ fara kow kan k'a dɔ bɛ dɔ la samiyɛ min n'an kun bɛ o kan k'a bɛ kɛ jasira ye ka ɲɛsin maaw ma da bɛ dugawu kɛ an ka jamana basigi lafiya ala k'o sabati n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ kunungo an ka jamana kɔnɔ na mɛnna Faransi jamana olu ka kunnafoni sira min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye France 24 ni RFI ye a tun yɛrɛ la an ka jamana maa ɲɛmaw fɛ k'olu b'a la ka wulikajɔ min ta ka ɲɛsin an ka jamana o tɛna jɛn n'a ye an ka kunnafoni di ko ɲɛmaayaso ka taa se ka dɔn k'a fɔ jamana maa ɲɛmaw ma u ye wulikajɔba kɛ u ka baaraw kun suturulen don fɔlɔ nka sɛbɛnfura min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o tun b'u bolo n'o b'a yɛrɛ k'a fɔ u ka baara yɛrɛ ka se ka kɛ k'o baara sɛbɛn minɛn'u na u tɛna baara kɛ an ka jamana kɔnɔna na bilen maa caman yɛrɛ k'a fɔ ko nin min fɔra ko ni u ye nin min kɛ ko nin ye kɛko ɲuman ye nin de nin kɛli ka kan ko ne ye tɛmɛna an ka jamana gɛlɛya bi ko ni dɔ wɛrɛ tɛ dɛ n'i ye Faransi bɔ a la a gɛlɛya janfa n'a fɔli la k'i k'a dɔn ko a tɔ b'a dɛn wa nin min kɛra faso de caman kɛ ni sira yira la an bɛ dugawu kɛ fɛn min da kɛra an ka jamana na ala kɛ Mali bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ min y'an ka minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ du ko o ko in ɲɛnabɔli ma wulikajɔ kɛr'u fɛ k'a dɔn k'a fɔ logement social ko min kuma kun cayara an b'a ladan k'a fɔ araba tɛmɛnen a tila ni baaraw sigira sen kan du 12 ni du 600 ni du 550 ni 60 an b'a ladan k'a fɔ k'a tilanna n'a ma ɲɛ k'a fɔ mankan kun donna dɔ in na a tilacogo kura kɔni k'o sigira sen kan o kɛra maa caman nisɔndiyakoba ye u y'a yira k'a fɔ wa nin t'a bannen dɛ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u tun ye yuruguyurugu don a ko kɔnɔna na k'i ka dɔn k'o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ maa ye maa bɛ yen minnu bɛ yen ko dɔw minɛna ka ban wa k'i ka dɔn ko sariya bɛna boli a bɛɛ lajɛlen kan nin ɲɔgɔn na u ka se ka nun bali i ka dɔn an ka jamana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an ka minisiri ɲɛmakɔrɔ Sunbelu Boyemayiga ale fatulen o saraka bɔ bi yɛrɛ juma o baaraw bɛ kɛ sigi sen kan a yɛrɛ ka yɔrɔ la carte fleuve la a yirala k'a fɔ min ka dɔn k'a fɔ a yɛrɛ kanubaw ka taa se ka dɔn k'a fɔ ko tɔn ni jamama olu bɛɛ lajɛlen bɛ labɛn na kabini kunun ka se ka nin baara sigi sen kan an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ ni silamɛfuru bɛɛ lajɛlen la n'an bɔra yen min ka dɔn k'a fɔ arabadon wulikajɔ kɛra ka ɲɛsin tilelakaw fɛ yen o kɛra so ye u ka min ka dɔn k'a fɔ kapu ye ka taa gɛlɛya ta ka ɲɛsin kapu ma k'a jeni ka tila ka mobili 3 tun bɛ k'o jeni ka tila ka mobili yɛrɛ minɛ semileti mobili dɔ ka taa n'o ye yaasa ka nin tigɛ d'a ma u ka maire b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na n'o ye Bɛngali maire ka dankan an k'ale lamɛn. Ne ye Dirisa Bɛngali ye ka bɔ Kilela ne ye Kilela maire premier adjoint de Sikaso région na. Monsieur le maire an ye kunnafoni sɔrɔ
araba ko wulikajɔ kɛba dɔw donna aw ka kapu kɔnɔna na marifatigi dɔw ko ka taa yɔrɔ dɔw jeni ka taa ni semilité mobile dɔ y'a fɛ a ko kɛra cogo di a ko kɛra comme i bɛ k'a fɔ cogo min na a kɛra 10h ni 11h farancɛ la ne yɛrɛ tun bɛ réunion na kapu la an bɔlen vers 10h la 30 minutes après an y'a ye ayiwa marifatikan cayara kapu fan fɛ yanni sɔɔni ayiwa an y'a ye sisi fana bɛ bɔra ja o ye tasuma kɛ kapu la ani mobili minnu bɛ yen mobili saba o ye tasuma kɛ olu bɛɛ la o kɔfɛ o bolila ka bɔ ka na dugu cɛ ci ka tɛmɛ ka taa CMDT la ka taa mobili kelen sɔrɔ yen k'o fana ta ka taa n'a ye o mobili ta ka taa n'a ye vers Burkina minnu tun bɛ tasuma jeni na olu fana ye moto ta ka bɔ o bɛɛ ɲɛsinna Burkina fan fɛ. wulikajɔ in kɔni sen fɛ u ma gɛlɛya se maa si ma u ka nin wulikajɔ in sen fɛ. u ma gɛlɛya se mɔgɔ si ma u ma se adamaden si ma u ma marifa ci mɔgɔ la u ma mɔgɔ si blessé mɔgɔ mɔgɔ faga. an ye kunnafoni sɔrɔ k'u taara ni téléphone dɔw fana ye o ye tiɲɛ ye wa. u ye u bɛɛ ka téléphone minɛ o la ka taga n'a ye a kɔni a balila anw na an yɛrɛ hakili tun sigilen don parce que ni falo ta tɛmɛnen ka fɔ digɛn na o kɔfɛ vraiment an tun ma sigi n'a ye ko ni ɲɔgɔn bɛ se yan tuguni vraiment an ma menacé an ma fɔ an tun ma foyi ye bilen mais tiɲɛna an y'a balila. maa minnu ye nin kɛ u tun bɛ bolofɛn sugu jumɛnw na. u bɛɛ tun bɛ moto de la. u kun bɛ se mɔgɔ joli ɲɔgɔn ma. o tun ka ca parce que an tun ka hakili ko a ma tɛmɛ mɔgɔ 6 kan mais an y'a ye o tun ka ca ni mɔgɔ 6 yɛrɛ parce que o tun taara fɔ mɔgɔ 10 na quoi marifa tun b'u bɛɛ bolo. nin kɛlen monsieur le maire aw ka dugu la tilela bilama bɛ cogo di. an bɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ kumana yɔrɔ min na sisan mɔgɔw hakili sigilen don dɔɔni parce que o taara mun kɛ sɔrɔsiw tɛmɛna ka taa u nɔfɛ bon mɔgɔ kɔni bɛ tɛmɛna u ka ciw fɛ bɛɛ hakili sigilen don dɔɔni. nin y'a siɲɛ 2 ɲɔgɔn na ye a ka mara kɔnɔna na yalima a bɛ se ka sigidalamaw bila jatigɛ bolo kan wa. a bɛ k'an bila jatigɛ bolo kan ka ban ko y'an jɔrɔ la vraiment parce que salon tari ɲinan tari mɔgɔ bɛɛ se sarana an ka baara ɲɛsin bɛ sɛnɛ de ma an ka baara fanba bɛɛ sɛnɛ de ye a bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔ ka ɲɛsin sɛnɛ ma parce que ni nin ɲɔgɔn tora ka kɛ dɔrɔn mɔgɔ bɛna siran ka taa kungo la donc vraiment a bɛ gɛlɛya dɔ samiya baara la ne kɔni bɛ mun fɔ n b'a ɲini lakanatigiw fɛ u ka hakili to tilela la quoi u ka hakili to yan parce que a bi fɔ zone rouge an bɛ zone rouge yɛrɛ de kɔnɔ sisan sa donc u ka hakili to an na mais n b'a ɲini mɔgɔ fɛ fɛnɛ mɔgɔ ka hakili sigi bɛɛ ka tɛmɛ ka baara fɛ u kana ja wuli parce que n hakili b'a la kɔni Mali bɛ position min na bi lakanamɔgɔ ninnu u bɛna hakili to an na quoi. an balodan k'a fɔ ni tun ye maire ka danga ka ye a fɔra cogo min na yarabiya la basigi lafiyala k'o sabati n'an bɔra ye tongolongorakaw fɛ yen dɛnɛ tɛmɛnen na jadewala tigilamaw y'u kunda yen nka wulikajɔ kɛra ko an ka jamana lakanabaw welela olu nana fara donsow kan u ye wulikajɔ kɔni kɛ maa dɔ bɔnena nin na nka i ka dɔn maa ninnu kɔni u kɛla k'u yɛrɛ ɲini yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma tongolongorakaw b'an bolo nɛgɛ ka nin waati la u b'a ɲɛfɔ an ye aw ye jɔnni. Tangara Usmani Tongolongura. ko mun kɛra aw fɛ yen dɛnɛndo. Dɛnɛndo kungo kɔnɔmɔɔw u nana ka na mugu ci 11h20 waati. U ye mugu ci an ka mɔgɔ 2 tun bɛ yen u ye mugu ci olu la u ni dugu cɛ mètre 300 ɲɔgɔn na. Ala ka kɛla kelen sen kɔni sera k'a yɛrɛ tilan kelen o ye boso ye mɔnikɛla de don a bɛ bɔ masinɛ bɔkɔfɛ bolo fɛ mais a bɛna mɔni na yan nɔ a bɛ ka furusiri fana kɛ a bɛ taa ka segin o kɔni u y'ale fa an ye wele bila fanga tigilamɔgɔw ma u nana an jɛra ka don ka su in ta ka bɔ ka n'a baaraw kɛ hali bi Ablaye an mago bɛ dɛmɛ na e ka ni kunnafoni ninnu kama a kɛmɛ sababu ɲuman ye ka fiɲɛbɔda d'a ma fan bɛɛ fɛ mais a kɔni a ma ban dɛ Ablaye sɔmiya baaraw fana u daminɛ na a bɛna kɛ kɛcogo min na a jɔrɔ bi an na e ka ni kunnafoni ninnu kama n'an ye wele bila faamaw ma waati o waati u b'an jaabi hali bi a ka d'an ye a ka kunnafoniw yɛlɛ an bɛ se ka fiɲɛbɔda sɔrɔ cogo min na a n'o tɛ daba an ye Tongolongura yan sunata an ye yan dɛ. Musa Kulubali Tongolongura ne ye dugu ɲɛmaa danga ye k'a y'a f'i ye cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan koyi cɛnni kɛra anw fɛ yan sisan anw de sigilen bɛ Tongolongura yan an ka baara de sɛnɛ de ye u dama dala k'an ka malo se ka kan fanga ko sɛnɛ k'an mɛn Ala barika la an b'o ko an b'o tanu ne ko ne sema mun ka fan n'a ye fanga wolo ba ma kɛ an bɛ barika da fanga wolo koyi u b'u jɔyɔrɔ la. an balodan k'a fɔ ni tun ye Tangara Usmani ka fara Musa Kulubali ka Tongolongura kolongo marabolo don ni y'a bɛlɛyɛlɛ fara ɲɔgɔn kan Masina ale cercle don ɲɔnɔ ni ka fɔ Segu ale region kɔnɔna na fɔra cogo min na basigi lafiyala ko sabati n'an bɔra ye an bɛ taa kɛrɛnkɛrɛnnena e ka dɔn Kurumari yɛrɛ marabolo kɔnɔna na ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na Farabugu ale bɛ Dɔgɔfiri commune fɛ kunungo jamana lakanabaw taara Farabugu u segintɔ la jadewala tigilamɔgɔw janjugu da u ɲɛ o kɔni kɛra sababu ye Famabugu yɔrɔw fanfɛla la k'a dɔn k'a fɔ an ka lakanaba dɔw kunnafoniw na ko dɔw jɔngɛna kunnafoniw yɛrɛ la i ka dɔn k'a fɔ ko dɔw ye kasara sɔrɔ yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma Mamadu Sumuni b'an bolo nin waati na ka bɔ Dɔgɔfiri e ye jɔnni. Ne tɔgɔ ye Mamadu Sumuni Dɔgɔfiri. ko kunungo jamana lakanabaw kɛrɛnkɛrɛnnena Mali surasiw k'u kun taara Farabugukaw fɛ u segintɔ la k'u yɛlɛla mini kan ko ka maa dɔ jɔngɛ a la a ko kɛra cogo di. Ablaye a kɛra o ko cogo yɛrɛ de la u kun taara munumunu Farabugu yan fan fɛ u tɛmɛtɔ la foyi kun tɛ yen kɔni mais u segintɔ la pont dɔ filɛ nin ye Suala ni Famabugu ni ɲɔgɔn cɛ u nana sɔrɔ mini donnen de ka jan da ka tila ka t'u da ka surasiw natɔ kɔnɔ ala ka surasiw mana se yen mun ye o kɔni y'a essayer ka mugujugu pɛrɛnta in wuli n'u ye
mɔgɔ dɔw kɔni banana kunnafoni na u bɛ ka min kɔni fɔ nin waati in na ko dɔw yɛrɛ ni tora la olu mɔgɔ da fana t'an bolo nin waati in na. mara ninnu kɔnɔna na nin waati in na basigi bɛ cogo di. Abulayi an kɔni bɛ yan nka basigi ma kɛ fɔlɔ dɛ sɔrɔsiw kɔni bɛ yan u b'u ka baaraw la hali kununko yɛrɛ sɔgɔmada joona fɛ 8 heures yan fan ka taa 7 heures ninnu fɛ dugu de bɛ Dɔgɔfiri commune na Kalankura tɛgɛ bosow kun taara mɔnikɛ la falabolo la u y'a essayé ka mugu ci u la bosow fana bɔra k'u jaabi ala kɔni y'a kɛ mama bana mama joli ka kungo ye tile 2 kun ye atagama dɔ fana kɛ Gomakura o fana kun ye boso mɔnikɛla kun don ala kɔni y'a kɛ mɔnikɛla in kɔni tora la dozulakaw bɔra ka taa ɲini a tile fɔlɔ m'a ye mais ala kɔni ye a kɛ kunungo su yɛrɛ kunungo a janaja kɛra o kunungo kelen na an bɛ yɔrɔ min na bi kɔni an kɔni bi yan nka hali bi baara tɛ ka se ka kɛ dɛ n'an bɛ taa fan o fan si ni sababa tɛ kɛ bɛn nin waati kɔni an bɛ laɲini ko min kɛ Mali fanga fɛ an bɛ waati min na sisan n'u ma wulikajɔ kɔni sabati an kɔni fɛ yan nɔ samiyɛ ko la gɛlɛya bɛ sɔn ka k'a la Dɔgɔfiri commune na a nɔgɔndugu la sabu an bɛ pipinière feere yɛrɛ d'a ma sisan maa tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ si nin waati in na n'i taara bugu yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ kisɛ b'i ta ka bɔ yen an kɔni bɛ laɲini kɛ faamaw fɛ u bɛ baara la koyi mais u k'a ɲini an ka se ka samiyɛ in baara kɛ u k'an dɛmɛ n'o ye. an bɛ dugawu kɛ yarabiya la Mamadu Sumuni y'a fɔ cogo min na ka bɔ Dɔgɔfiri basigi lafiya ala k'o sabati an ka jamana lakanabaa minnu ye kasara sɔrɔ yarabi ala ka u kɔni fiɲɛbɔdadiw bɛɛ lajɛlen ma jamana in basigi na lafiya u b'o cɛsiri min na ala ka jamana in bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye Bangasi marabolo kɔnɔna na kunungo o musolakaw bɔra ka sira tigɛ ka yira ka fu tɛna jɛna ye cogo si kelen na k'u kɔni gɛlɛyaba de b'u da la u ka kafo ɲɛmaaba ale ye kuma min fɔ a sen fɛ an ka lamɛn. n'i y'a ye an bɔra nisɔngoya de kama parce que an sɛgɛnna an tɔɔrɔla an ɲanina sira datugura an ka mɔgɔw bɛ ka faga an tɛ se ka bɔ an datugulen bi yan nɔ an nisɔngoyalen de don ni gouvernement ma wuli an ka yɔrɔ ka sécuriser an yɛrɛ bɛ dugu kɔnɔ yan nɔ hali i tɛ se ka bɔ ka taa 5 mètres la ni fagali ma kɛ an bɛɛ tɔɔrɔ la donc n'an tɛ maliyɛnw fana ye gouvernement k'a fɔ an ye an bɔra o de kama bi ka sira minɛ tant que u ma kumakan kelen fɔ an ye u ma kumakan jɔlen fɔ an ye donc an kɔni tɛ taa parce que an sɛgɛnna mɔgɔw minɛna mɔgɔw bɛ bolo la an t'a dɔn u bɛ yɔrɔ yɔrɔ foyi ma bɔ a la hali bi fagali bi ka kɛ sira la an hakili la ni sɔrɔsiw nana an ko bɛ nɔgɔya hali bi nɔgɔya tɛ kɛ ko in na tuguni ko daminɛna tuguni kura ye tuguni an hakili la ni sɔrɔsiw kɔni nana an bɛ lafiya ko la n'u nana an b'a mɛn u nana u ye yan yɔrɔ neutraliser u ye yan yɔrɔ fɛngɛ mais tuguni jadisiw bɛ segin ka na sɔrɔsikan bɛ yan nɔ an kɔni ma foyi y'a la a bɛ fɔ k'u bɛ taa an b'a mɛn u taara yan mais n'u taara don min na ka tɛmɛ tile 2 dɔrɔn a bɛ fɔ ko jadisiw seginna ka na yen nɔ Hasimi nalen an yɛrɛ bɔra an ye fɛn bɛɛ kɛ an tun bɛna taa ale de fɛ délégation min wulila u ye mɔgɔ fɔlɔ minnu minɛ an tun bɛna taa Bamako o taama de la ni mɔgɔ ninnu minɛna olu mɔgɔw de enlevera gouvernement an ma foyi mɛn mɔgɔw minɛna a fɔr'u ɲɛna mɔgɔw minɛna an ma foyi mɛn ko kelen fana bɛ yen an kɔni kunpalen don Sɔngɔbiyani pariko la parce que Sɔngɔbiyani paru sigilen de don mɔgɔw bɛ minɛ yen mɔgɔw bɛ faga à quelques mètres olu hali maga tɛ kɛ u kun sigira olu sigilen b'u ka yɔrɔ la ni Sɔngɔbiyani ma wuli an yɛrɛ musow bɛ wuli ka taa faamu Sɔngɔbiyani parce que an ma se ka foyi faamuya Sɔngɔbiyani pariko in u ka ko jɛlen ɲɛɲini n'o tɛ an Bakasi musow bɛ wuli an bɛ taama fɔ Sɔngɔbiyani paru n'a ma diya an bɛɛ ka sa yen nɔ anw bɛ yan sira tigɛlen de don sira tɛ wuli dɛ kɔrɔkaw tɛ tɛmɛ bɛnkarakaw tɛ na mɔgɔ si tɛ taa mɔgɔ si tɛ na n'a ma ɲɛ an bɛɛ de bɛ faga an bɛɛ de bɛ sa ɲɔgɔn fɛ n'i bɔra sira la i bɛ faga i ka minɛn bɛ bɔsi ko gurumuso don kilomètre ka tigɛ an bɛɛ bɛ o ɲani kelen de la bi minnu ye accord signé yɛrɛ olu tɔɔrɔlen don ka tɛmɛ anw kan donc an kɔni dalen b'a la accord ni an t'a signé accord ni kɔni fo lahara an t'a signé mobili kɔni tɛ se ka to du kɔnɔ k'a sɔrɔ avion b'u bolo fɛn b'u bolo a tɛ ye dɛ avion an y'a ye télé la mais u ka baara kɛ u k'a yira n na an ka dɔn min de don avion nana kun min kan an k'a dɔn mɔgɔ minnu minɛna fɔlɔ ɔgɔyara kari minnu minɛna ani Air Bakasi an de tun ye délégation kɛ an bɛ taa la ale de fɛ ale Asimi yɛrɛ de fɛ ni mɔgɔw minɛna mais mɔgɔw minɛnen hali bi mɔgɔw ma ye mɔgɔw jɔyɔrɔ ma ye gouvernement ma foyi fɔ an ye an kɔni sigilen don. an balona k'a fɔ nin tun ye kafo présidenti ye ka bɔ Bangasi u y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn ye basigi lafiya ye ni kɛ b'o nɔfɛ ala ka basigi a fɔra ko nin wulikajɔ in sen fɛ ko ɲɛmaw tilala ka taa ko ɲɔgɔnfɔmayaw donna kow la ni ala sɔnna jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka fu min na wulikajɔba kɛ basigi lafiya ka dɔ fara a kan min ye ka dɔ ka fɔ kunnafoni ninnu minnu y'an sama o la Adama Jɔngo ale de tun bɛ a ko jula ale y'an sama kunnafoniw na a fɔra cogo min na basigi lafiya ala k'o sabati n'an bɔra ye M5RFP olu ye fara ɲɔgɔn kɛ ka taa sɔrɔsi kɛ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu tora kɛlɛ la olu musolakaw ka taa u ye suntigɛdenw ma k'u dɛmɛ o kɛnɛ kan M5 muso ɲɛma n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Umunja ye ka taa se maa minnu ye dɛmɛ yɛrɛ sɔrɔ Mariam Kone olu b'u ka nisɔndiya yira an k'u lamɛn. an ye M5 muso de ye
anya ye kankono muso munu cɛw tanyana an n'u bɛɛ kelen muso ma bɔ muso la donc an n'a y'u la k'a fɔ u cɛ tanyana u t'a ye k'u cɛw sara dɛ u cɛw taru sɛmɛ de k'a y'u la k'a fɔ ko u cɛw tanyana ni an u bɛ dusukasi min na an fila b'o dusukasi kelen dilan donc an n'a y'u la k'a fɔ k'u jigiya ma tiɲɛ tant que anw bɛ yan u jigiya ma tiɲɛ donc an y'a essayer ka sunkari dilan n'o ye sunatigɛ ye ani céréales dɔw suman dɔw ka na n'a ye k'a d'u ma n'u ka denbaya k'a yira mun b'a kɛ anw tin bɛ se ka don ɲɔgɔn na k'a y'u la k'a fɔ ko an n'u bɛɛ kelen fɛn fɛn mun b'u kan bi o ɲɔgɔn de b'anw fana kan k'a y'u la k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ k'u kelen tɛ donc u n'u muso ɲɔgɔn de don n'o ye M5 musow ye. An b'aw fo bi an b'aw fo sini aw ye sɛgɛnbali ɲinɛbaliw de ye aw y'anw ta k'an d'aw disi la ka anw ɲɛji cɛ k'anw cɛw sara faso kungo la anw bɛ anw cɛw su anw b'an waso n'u ye yan fo kiyama sabu tora faso kungo de la den bɛɛ tɛ faso kungo sɔrɔ donc n'olu tora faso kungo la an musow an bɛɛ bɛ an kɔntan n'u ye ka duwawu k'u ye yan fo kiyama ka ɲini ala subatana fɛ ala ka yafa u bɛɛ lajɛlen ma. Fɔ ni tun ye M5 RFP ye o muso ɲɛma o mun jayi ka taa se minnu ye dɛmɛ sɔrɔ Mariam Kone sɔrɔsi musow tɔgɔ la ni tun y'olu kan ye kɛnɛ in kan ministre b'an ka jamana kɔnɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛrɛfɛdɛn yɛrɛ o kɛlɛli ma sango maa tululenw ni maa minnu bɛ yen ni gɛlɛya b'u la ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma Umaru Jara tun bɛ kɛnɛ kan ale ye kuma min fɔ ye o filɛ. M5 RFP o musow u y'a kanu an balimakɛ minnu binna Maliko la n'u ka denbayaw tor'u kɔ wulada in na an kana ka suntigɛ kɛ n'u ye ani ka sumadi kɛ u ma jamana ɲɛmaa ka bonya kɔnɔ ani premier ministre ka bonya kɔnɔ k'a yira k'a fɔ anw ka jamana ye jamana de ye ɲɔgɔn dɛmɛ jamana de don kɛrɛnkɛrɛnnenya n'an bɛ kaloba min na ni o ye sun kalo ye bato kalo lo tiɲɛ don mais ɲɔgɔn dɛmɛ ani tilali kalo fɛnɛ don maa min bɛ yen ni o y'a sɔrɔ ko dɔɔnin bɛ e bolo e ka dɔ bɔ o la k'a di ɲɔgɔnna ma donc foyi tɛ adamaden bolo min ka bon ka tɛmɛ nin kan minnu binna fasoko la u y'o de di faso kama donc jamana ɲɛmaa ko premier ministre ko ani gouvernement bɛɛ lajɛlen ko an man ka ɲɛnɛ olu musow n'u denw kɔ. An balona ka fɔ dɛmɛya min kɛlen filɛ ala ka nin ɲɔgɔn na o ni ka ninnu caya a dɔ bɛ dɔ la ne ni ɲɔgɔn dɛmɛw bɛ kɛ i ka dɔn maaw ka gɛlɛya a bɛ k'u la ala ka na tila ninnu caya n'an bɔra ye min ka dɔn ka fɔ furanjɛla fanga an b'o kɔnɔna bi kumaw ka ca bi malidenw kan ka mun de kɛ bi ka se ka furanjɛla fanga yɛrɛ k'a dɛmɛ Ismaël Fane ale ye so civil ma ye o kɔfɛ tɔn min bɛ yen n'a bɛ wele ko mouvement jamana kanu o kuma lasera don mun de kan ka kɛ bi an ka Fane lamɛn. Malien bɛɛ ka dɔn k'a fɔ jamana bɛ guerre la ni jamana bɛ guerre la donc malien den bɛɛ de ye sɔrɔsi ye n'an ye fɛn min ye k'a fɔ ko ye sigala ko ye an ka faamaw n'a kunnafolo la an bɛɛ ka an bolo di ɲɔgɔn ma nin wagati in na an ka bɔ politiki kɛlɛ kɔnɔ ka da mun kan n'i ye an ka président lajɛ sifin don maa mun don a y'a nin di jamana in ma n'a fɔra u bɛ ka moyen façon bɛɛ kɛ embargo b'an kan sanction tanen don fan bɛɛ fɛ mais o n'a ta o ta wari bɛ ka bɔ budget kɛsu kɔnɔ ka munnaw sa k'o di an ka cɛ dɔw ma u bɛ se ka anw kunnabɔ cogo min na ne bolo nin wagati in na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jamana in k'an ta ye k'a fɔ maliyɛnw ye u k'a dɔn k'a fɔ an ni gɛrɛntɛ bɛ ɲɔgɔn na an ma tila gɛrɛntɛ la fɔlɔ n y'a fɔ fɛnɛ ka tɛmɛ n ko n'i y'a ye hali bi an bɛ ka firifiri n ko farasi élection tun ma kɛ n ko mais n ko ni mangoro sigira donc an b'an sigi ni ko wɛrɛ mun ka jugu ni kɔrɔlen ye parce que kɛlɛ mun don farajɛ u tɛ ɲɔgɔn janfa togoya si parce que farajɛ b'a kɛ togoya bɛɛ la u ka intérêt ka to ɲɔgɔn kun mais anw faranfinw an ka jugu ɲɔgɔn ma kojugu ni ko bɛ nin togo la tan Mali ye jamana ye jamana mun frontière dalen don ni jamana caman ye o jamana minnu bɛ yen n'ani olu gɛrɛlen don ɲɔgɔn na farasi mana bila yɔrɔ min na a ka gɛlɛn olu k'a ta ka bɔ yen a jamana fila bɛ yen économiquement n'o ye sɔrɔ sira ye olu ka girin n'o dɔ ye Sénégalais n'o ye dɔ ye Côte d'Ivoire n'i ye ni président fila bɛɛ lajɛ troisième mandat ko kuma a kubu kɔnɔ n'o dun bɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ farasi bɛ position min kɔnɔ a kelen don ka ni pays fila jukɔrɔma tinti kosɛbɛ Mali i b'a ye k'a fɔ an ka kɛlɛ in bɛna gɛlɛya an bolo kosɛbɛ mais hali n'i y'a ye hali bi an bɛ k'an firifiri parce que carburant bɛ ka don jamana in kɔnɔ an dun bɛ ka se phase dɔ ma sisan gasoil ko problème commencera ka na station kɔnɔ n delila k'o fɔ a mɛnna n ko essence o ni gasoil tama fila dɔrɔn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ politiki dɔ b'a senkɔrɔ an bɛ don min na ko bi gasoil bɛ ka commencer ka manquer station kɔnɔ o kun ye ka jamanadenw na futeni k'u bila u ka ɲɛmɔgɔw la ni kɛlɛ in dun bɛ kɛ kɛlɛ in a fɔra ko an ka centre serrer centre bɛ ka serrer mais dayirimɛ fana bɛ ɲini dɛ mun bɛ o nɔgɔya o ye transport ye donc a ka kan hali bi an ka jamana ɲɛmaaw an n'u ka u bolo di ɲɔgɔn ma k'a ɲini u yɛrɛ fɛnɛ fɛ u k'a lajɛ u bɛ se cogo min na ka kɛrɛntɛ in nɔgɔya dɔɔni
ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ fo ka bɛɛ ka n'u ni ɲɔgɔn cɛ halisa maliden fanba u bɛ se ka firifiri yɔrɔ sɔrɔ gɛlɛya in ka se ka bɔ yen bɛɛ ka se ka baara kɛ baara in kɛcogo la o bɛ diya anw ye kosɛbɛ bien vrai que ne ka interview caman la ne y'a fɔ n ko Amadu ka di n ye n y'o fɔ ka da mun kan a bɛ an maliyɛnw ɲɛ yɛlɛ gɛlɛya kɔnɔ an ka dɔn k'a fɔ foyi tɛ tiɲɛ ni baara tɛ ala y'a ka kira fɛn fɛn bila ka na dugukolo sanfɛ a ye baara de yira a bɛɛ la sinon a bɛ se ka ko nɔgɔya bɛɛ ma u si kun tɛ tɔɔrɔ mais baara de ɲɛ yira bɛɛ la donc o b'a yira k'a fɔ adamaden baara de dugukolo sanfɛ foyi tɛ tiɲɛ ni baara tɛ donc maliyɛnw an ka ɲɛsin baara ma baara de bɛ se ka a to an m'an disi gosi ka indépendance o kuma fɔ k'a yira k'a fɔ k'an tɛ jɔn ye an tɛ kɛ jɔn ye mais tant que an ka sɔrɔ fanba bɛ bɔ kɔfɛ an bɛ fɛ ka fɛn bɛɛ sɔrɔ nɔgɔya la an ma préparer révolution kama fɔlɔ dɛ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Ismaël Fane kan yan fɔra cogo min na jamana in an bɛɛ lajɛlen ka jani k'an cɛ siri n'o kɛra an ka jamana in an hakili bɛ yɔrɔ min na k'an bɛ se ala k'a tila sabati n'an bɔra ye min ye pongekaw fɛ yen olu ka i ka dɔn k'a fɔ syndicat baarakɛlaw k'olu ka maa dɔ mitera k'a sɔrɔ a mitera mice cogo min na o kun t'a kɛ cogo ye u ye fara ɲɔgɔnba kɛ ni ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ye Landore b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Docteur Guida Landure ne ye Ponge syndicat national de la santé au secrétaire général adjoint an bɛ yan bi y'a san kelen ye an ka secrétaire général u y'a mute ka taa gouvernorat du district de Bamako la a mitera galon de kan sariya min bɛ yen n'o ye sariya 98 fu kelen ani 2 o sariya b'a fɔ o man kan ka kɛ mɔgɔ tɛ se ka taa dɔrɔn ka bila yɔrɔ la a ma f'i ye i ye fɛn kɛ mun ka jugu a ma f'i ye k'i ye sonyɛni kɛ a ma f'i ye ko mago b'i la yen donc o sariya u y'o sɔsɔ u ye syndicaya fana sariya sɔsɔ parce que syndicaya la ni mɔgɔ ye responsable syndical ye i man kan ka mite k'i to o syndicat baara la u y'a mite dɔrɔn ko parce que k'a kun bɛ ka tɔɔrɔli kɛ parce que a kun bɛ ka an ka hakɛw ɲini wa a hakɛ caman an y'o sɔrɔ o tuma donc an b'a aw ladɔnniya fana depuis a bilala gouvernorat la ka se bi ma a bɛ so de gouvernorat yɛrɛ ma se k'a bila yɔrɔ la an taara gouvernorat la gouvernorat yɛrɛ ko an ka papier ma se yen wa gouvernorat tɛ se k'a bila yɔrɔ la parce que ale bɛ jɔyɔrɔ min na a tɛ sɔrɔ CESCOM ninnu na donc an y'a ɲini a ka segin ka na ministre y'a kan d'an ma u ye papier bɔ k'u bɛ a lana mais hali bi u ma papier lawaleya donc bi ye san kelen an bɛ na k'u hakili jigin k'a fɔ ko an ka camarade an hakili b'a a ka hakɛ la hali bi donc an b'a ɲini u ka a ka hakɛ segin a ma. an b'a lɔn k'a fɔ Guida Landure ni tun y'ale kan u y'a fɔ cogo min na mɛ ni sogo nɔfɛ tɛ min ye ala k'u bɛn a ko la n'an bɔra ye min ye Bamakɔ pont sabanan ye 3e pont waati bɛɛ i k'a dɔn maaw bɛ ka sara u ni na i k'a dɔn dɔw ta bɛ kɛ koli sen fɛ dɔw ta yɛrɛ bɛ kɛ nborokotura ye a bɛɛ bɛ kɛ ji de nɔfɛ min ye kari tɛmɛnen in na sifinaka dɔ ale kasarala ni na ye i y'a se ka pɛrɛtigɛ d'a ma a balimamuso dɔ bɛ yen a b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. a ko kɛra cogoya min na ne balimakɛ bɔra so yan dimanche wulafɛ k'a bɛ taga a ka moto de ko ba la u tagara baji la vers le 15h wagati a ye moto ko a n'a tɔɲɔgɔnw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ u tilala moto ko la u ko k'u bɛna so wagati min na ale ko k'u jɔ k'ale bɛna a kana fini ɲigi fini min b'a kana k'a b'o ɲigi komisa k'a n'o ɲigi ne bɛna so parce que a tun bɛ sun na a ye segili min wolo ka don baji kɔnɔ o de la a glissera dɔrɔn a tɛmɛna ba kɔnɔ a kun tɛ se nɔɔni na a tɛmɛnen ba kɔnɔ a kunkolo mɛnna ji jugara a ma bɔ tɔni a nana sote ka bɔ a n'a tɔɲɔgɔn min bɛ ɲɔgɔn fɛ o y'a lajɛ ko ko ka k'an bɛna to ji la donc o fana y'i fili a nɔfɛ o fana tɛ se nɔɔni na kosɛbɛ o ma se ka sauver finalement u bɔra k'a to yen nɔ u ka sɔrɔ ka na ni kibaruya ye so k'a fɔ ko ne balimakɛ a tora ba la ne kɔni bɛ min ɲini jeunesse fɛ mɔgɔ m'a fɔ k'u tɛ taa ba la mais bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la n'i taara ba la i mana taa baji la surtout an ka point dugumana yɔrɔ dɔw bɛ yen u ka dun u ka yɔrɔ duman yɔrɔ ninnu to yen nɔ yɔrɔ minnu bɛ yen n'u ma dun mɔgɔ bɛ se k'i ko ka bɔ u ka to ka taga o yɔrɔ ninnu fan fɛ parce que mesure foyi talen tɛ mɔgɔ min bɛna to ji la pour que k'a tigi sauver rapidement o mesure foyi talen tɛ an fɛ yan nɔ donc a bɛ fɔ jeunesse ye u ka sabali pour que ka dɔ bɔ nin ji kasara in na fɛn o fɛn n'aw tagara ba la a k'aw hakili to aw yɛrɛ la aw kana taa yɔrɔ yɔrɔ ka dun farati bɛ yɔrɔ yɔrɔ la yɔrɔ fara bɛ glisser a k'o yɔrɔ ye ko to yen o de tun bɛ ne fɛ ka fɔ jeunesse ye. an bɛ dugawu kɛ an balimamuso y'a fɔ cogo min na ala k'a kɛ kuma ye kuma min na mɛn tulo bɛ di an kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'an kisi nin kasara in ma min tun y'a kuma fɔba ye n'o ye maire ye Masa Ramani ka wele sira ale yɛrɛ ma ala ka badabada nɔgɔya an bɛɛ ye k'an kisi ni ɲɔgɔnna kasaraw ma n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ minisiriso b'an ka jamana kɔnɔ n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ segu ni dɔnko ni laadaw olu timɛni ma n'o minisiri ye an dogole gindo
min ye kalo in tile 26 ye o ye don kɛrɛnkɛrɛnlen ye Segu ni Dɔgu cogo la ale tun b'o kɛnɛ k'a ye kuma min fɔ ye o filɛ. Avril kalo tile 26 diɲɛ fantan nin bɛɛ la don kɛrɛnkɛrɛnnen don min ɲɛsinnen don droit d'auteur ani propriété industrielle ma. Droit d'auteur o ye artiste ka droit ko ye o ka hakɛ minnu bɛ kunkolola baara kɛ musikikɛla b'a la ani photographe ani minnu bɛ gafe sɛbɛn fɛn o fɛn ka baara ye ka fɛn bɔ hakili la k'a bila adamadenw ka bolo kan u ka dɔ fara u ka dɔnniya kan fɛn bɛ se k'u nisɔndiya fana fɛn min b'u hakili sigi a bɛ jago kunda a bɛ industrie kunda a bɛ olu de ka hakɛ fɔ bi don kɛrɛnkɛrɛnnen in sigira pour que ka o hakɛ ninnu ka olu sinsin ka olu yiriwa mais surtout a dabɔra kama de ka mɔgɔw lafaamuya o droit ko ninnu na an ye o don kɛrɛnkɛrɛnnen ni dɔrɔn de fara ɲɔgɔn kan parce que avril kalo tile 23 o fana ye diɲɛ fantan 4 bɛɛ la don kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲɛsinnen don livre ko ani droit d'auteur ko ma ayiwa donc an ye nin don fila in de fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ kɛ kelen k'a célébrer ayiwa o cadre kɔnɔna na an ye hakili lajigin kɛ ka ɲɛsin an ka mɔgɔkɔrɔbaw ma mɔgɔkɔrɔba minnu ni olu ye caman kɛ jamana ye artiste kunda u ye Mali culture sankɔrɔta u y'a ta ka taa n'a ye diɲɛ fan bɛɛ mais bi u bɛ mɔgɔkɔrɔbaya sigi la ayiwa an ye hakili lajigin kɛ ka ɲɛsin ma mais surtout an ye ŋaniya yira fana de kɛ k'a jiru la k'a fɔ ko Mali ye ɲɔgɔn dɛmɛ jamana ye Mali ye badenya jamana ye donc an ye enveloppe symbolique de di fɛn bɛrɛ tɛ mais ŋaniya yira don k'a jiru la k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw hakili b'u la o tɛmɛnen kɔfɛ artiste dɔ fana bɛ yen ni dusukun dimi b'a la ayiwa a ka bana a fɔra ko fo ka opérer président de la transition y'a ŋaniya ka moyen d'a ma a ka se ka taa a ka o opération in kɛ a ka se k'a ka cœur opérer donc an bɛ dugawu k'a ye ala k'a kɛnɛya. an malɔrɔn k'a fɔ ni tun ye ministre Anne Dogole ni tun y'ale ka yan fɔra cogo min na ala ka bila ɲɛta kunna ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye burukinakaw fɛ yen ko n'i t'i sigi ɲɔgɔn tɔgɔ dɔn i gatigi ɲɔgɔn tɔgɔ dɔn i ka fɔ dɔ ma kosɛbɛ ka bɛɛ ka kɛta ye kelen a ka jamana kɔnɔ na olu yɛrɛ ye wulikajɔba kɛ u ka maa ɲɛmaw ka yɛrɛ k'a fɔ k'olu b'a fɛ Irisi jamana de ka tɛgɛ di Burukina ma o taama sen fɛ ko k'u tɛgɛ bɔ Faransi bolo jamana maa ɲɛmaw ma sɔn taama in kan juguten jakati jɔ an na nka u n'a tabalile kɔnɔ na u sera k'a baaraw ka kɛrɛda fɛ min ye Moïse Kavano ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Burkina Faso ka fanga ni Burkina Faso denw t'a lo ni population bɛ min fɛ Daniba n'a ma taa Irisi ni Daniba ma taa disi Irisi an tɛ Farisi fɛ bi an tɛ Farisi fɛ sini Farisi de ye jadisi ye a y'a mara sanji 60 ni kɔ an ma nafa foyi ye donc n bɛ message ni kɛra ka di Daniba ma min ye Burkina Faso ka président ye a ka se k'a lɔn Burkina Faso ka denw t'a lo n'a ma taa Irisi a ka se k'a lɔn ko a bɛna population sɔrɔ a yan fɛ Daniba bɛna population sɔrɔ a yan fɛ Burkina Faso n'i y'a lɔ i tɛ se ka taa Irisi an ka jugu ninnu kɛlɛ i bɛ fanga nin to yen n'i b'a lɔ i tɛ se ka taa Irisi an ka jugu ninnu kɛlɛ i bɛ fanga nin to yen i bɛ démissionner ka fanga nin to yen mɔgɔ wɛrɛ b'a ta a bɛ taa n'a ye Irisi pour que jamana nin bɛ lafiya an tɛna sigi jugu bɛ to yan ka to an fa kɛ an bamusow an kɔrɔkɛw an dɔgɔw ka to faga ka yaala an tɛna sɔn bi an tɛna sɔn sini i ka se k'a lɔn an bɛ kɔnɔni kɛra tile damani kɔnɔ n'i ma taa Irisi kana jamana nin bɔ bolo la an tɛna i to yen dɛ i bɛna an sɔrɔ an yan fɛ yen n'i b'a fɛ k'an minɛ i b'an minɛ k'a bɔ i b'a caya n'i b'an faga fana i b'an faga i y'a faamu wa président Daniba Burkina Faso denw t'a lo n'i y'a lɔ i tɛ se i bɛ démissionner ka fanga nin to yen mɔgɔ minnu bɛ se o b'a ta o bɛ taa Irisi ka na jamana nin bɔ bolo la an tɛna sigi bi an tɛ négocier ni jugu ye bi an tɛ négocier ni jugu ye sini an tɛna kɛ jugu an tɛna négocier ni jugu ye an bɛna jugu kɛlɛ le n'i ma Farisi to yen i tɛna se ka jamana nin mara jadisi ɲɛmɔgɔ ye Farisi ye an tɛ Farisi fɛ bi an t'a fɛ sini mɔgɔ o mɔgɔ bɛ dugu kɔfɛ i bɛ dugu nin kɔnɔ i bɛ ni Farisi ye ala ka i t'a kɛ Burkina dugumɛkɔlɔ kana i to yen mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ni Farisi ye ala k'a tigi ni Farisi bɛɛ ala ka o t'a kɛ. an balɔdan k'a fɔ ni tun ye Moïse Kanye u y'a fɔ cogo min na
meni sokono fete mi basigi lafiya bena cogo min na ni duntulu bana gɛrɛbikɛ mutulu la mali ta kɔfɛ ni burukina kɛɲɛ ka kanbɔ jamana ninnu basigi ni lafiya bena sira min fɛ ala ka kɛti n'an bɔra ye min y'an ka minisiriso be n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ yɛlɛma doni ma jamana taabolow la o ministre Ikasa Mayiga ye ale ni CNJ n'o ye sifinakaw ka kulu ye a taara suntigɛ kɛ olu fɛ o kɛnɛ kan ye foli bilana kɛ ka fɔ ministre ɲɛmara de tun kan ka taa Ikasa kuma min fɔ CNJ ɲɛkɔrɔ o filɛ nisɔndiyalen de nana yan bi fitiri na an ka gouvernement ɲɛma tɔgɔ la Dr Choguel Kokala Mayiga a tun kan ka kɛ yan bi mais a ma yan sɔrɔ baaraw cayali ye kow n'a cogoyaw fana fɛ mais n nana a tɔgɔ la gouvernement tɔgɔ la ka na bonya laminɛ parce que an ka sifina jɛkulu min ye CNJ ye Conseil national de la jeunesse a y'a ŋaniya bi Laylatul Kadri su ka denmisɛnninw lajɛrɛ ka sifinaw lajɛrɛ mais aussi ka an gouvernement fara u kan pour que ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ donc sun tigɛra jiw minna dumuniw kɛra donc ka gwadonnaw fo ka CNJ ɲɛmaw fana fo u ka ŋaniya ɲuman na n nana nisɔndiyalen don parce que n y'a ye sifinaw bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Mali kura jɔli se u y'a kɛ ni hakili ye u y'a kɛ ni maba ye n bɛ fɛ ka hakili jigi kɛ Assise nationale de la refondation a fɔra ko an bɛ Mali kura min nɔfɛ a labɛn yɔrɔ o tun ye o ye ka sigi ka fɔ kɛ kabini an ka communew na cerclew la région na ka na ɲɔgɔn sɔrɔ faaba kɔnɔ Bamako n ma miiri jeunesse yɛrɛ a fan bɛɛ jeunesse yɛrɛ y'a ka assisew kɛ k'a fɔ bi i ye i tulo majɔ i y'a faamu i hakilina fɔ hakilina kɛra gafew ye mun ye recommandation ye sisan an bɛ taa a labaarali la maa min ye nin bɛɛ kɛ i y'a faamu i hakilina fɔ sisan a tɔ ye baara ye ma miiri jeunesse bɛ ɲɛfɛ bɛɛ ye parce que an jeunesse la faamuyalen de bɛ an bolo bi. ni tun ye minisiri kan ye a fɔra cogo min na yarabi laɲini min b'a kɔnɔ n'o ye faso ɲɛta ye ala k'o sabati n'an bɔra ye an balona k'a fɔ ataki minnu kɛra dɔgɔ fana ye tɛmɛna Yusufu Toloba ko k'a ma bɛn olu ma nka fɛɛrɛ bɛɛ de kan ka kɛ u ni jamana lakanabaaw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma basigi lafiya kama Yusufu Toloba ye kuma min fɔ Dana Masagu an ka lamɛn. Attaque min kɛra vraiment a ma diya an ye attaque kɔni kɛra a fɔra u ye u y'a fɔ u ye u b'a kɛ Mali bɛɛ y'a mɛn mɔgɔ minnu y'a kɛ fana u dɔnlen de koyi ne kɔni bɛ min ɲini surasiw fɛ hali donsow ko u bɛ jadisiw kɛlɛ surasiw ko u bɛ jadisiw kɛlɛ population ko u bɛ an dɛmɛ wo bɛɛ la a tugu élection saba jigi dalen bɛ yɔrɔ min na Douanza ye élection ye Banyankaara ye élection ye an bɛɛ jigi dalen bɛ moti min kan n'aw taara don ye mun de b'a yira min ka di an ye an y'a to yen de min ka di an ye an bɛ se ka kɛ o tɛ wa surasiw ne kɔni bɛ min ɲini aw fɛ hali aw ka aw kɛsiri ni n'a fila de kun don aw ka saba dafa mɔgɔ o mɔgɔ n'a aw sikɛra a la aw k'a wele ka ɲininka ɲininkali tɛ baasi ye koyi e ye jɔn ye ne ye karisa ye ɲininkali tɛ baasi ye a n'a aw ma jija guerre civile bɛ n'a wuli Mali kɔnɔ yan sabu mɔgɔ minnu b'a la ka baara kɛ u dɔnlen don n'a mɔgɔw dimina don o don population yɛrɛ de bɛ wuli n'a population wulila jɛnni b'a kɛ wa an ka laɲini ye min ye aw ka mot sɛgɛsɛgɛ Sevare aw ka sɛgɛ ka daminɛ Jalongo ka taa Jɔnyɔri Sokura n'a aw ma vérifier attaque ni a bɛ kɛ tuguni n b'a fɔ aw ye dɛ sɔngɔ bɛ taa nin donni ye wajibi di tanki n'a u ma don dɛgɛ mɛrɛ fo ka taa bila Sofara ka taa bila Sofara fo ka taa bila Timisa ka bɔ Timisa fo ka taa bila Wankɔrɔ tanki nin yɔrɔ nin n'a a ma vérifier sɔngɔ bɛ a faru attaque ni a tɛ dabila a fɔra aw ye mɔgɔw bɛ bɔ Hɔrɔgɛndɛ Sevare u bɛna Sufulila ye u bɛ Sɔmatugu bila ɲɛfɛ dɔɔni u b'o sira ci ka tɛmɛ sira fɔra aw ye ne bɛ min fɔ aw ye surasiw n'a baara bɛ yɔrɔ min na n'a a ma kɛ aw tɛ tɔgɔ sɔrɔ a la koyi baara ka kɛ dɔrɔn jadisiw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a u donna Dɛgɛnbɛrɛ Kuluwo nin na fo ka taa bila Sofara fo n'aw donna mɛnɛmɛnɛ wo kɔnɔ an bɛ yɔrɔ ninnu dɔn mobili bɛ se ka tunu yen cogo di mobili ni a ka minɛn bɛɛ a bɛ tunu aw t'a ye o yɔrɔ nin o bɛ se ka kɛ cogo di aw y'a yɔrɔ nin to kun min kama an k'a dɔn mɔgɔ min bɛ mobili kuturu minɛ ka taa bila woti ye dingɛ tɛ foyi woti ye cogo di. an balona k'a fɔ ni tun ye Yusufu Toloba kan ye a fɔra cogo min na jamana in basigi na lafiya Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye Sikaw fɛ yen Bune Boyite
ale ko wulikajɔ minnu bɛ senna bi ko fɔ a ko ka ɲini ɲɛmajɔlen na de Segu gouverneur tali min ka ɲɔnɔ ale b'a kila do ka an ka lamɛn. Buna Boyitero ka bɔ si san mara la ɲɔnɔ gouverneur taara ɲɔnɔ ka taa donso ni ɲɔnɔ population mɔgɔw sigi ka se ka kumaɲɔgɔnya dɔ u ni ɲɔgɔn cɛ u basera ko donso ka marifa yɛrɛ de jigin alors que donso yɛrɛ taatɔ o tɔnsigi kɔnɔ ka taa bɛnɲɔgɔnya ta u ni gouverneur ni commandant de zone cɛ a yera k'a fɔ ko donso ye retard min ta u ye sumaya min ta dɔɔni o kɛra sababu dɔ ye sɔrɔdasi minnu tun bɛ u kɔfɛ olu nana bulon ye jatigɛ wale mɔgɔ ninnu u ni sɔrɔdasi ninnu nana kari ɲɔgɔn na hali o yɛrɛ min kɛra u taara fɔ tugun population mɔgɔ dɔw fɛ k'a fɔ ko sɔrɔdasiw taara baga dɔw ma k'olu kɛlɛ k'a sɔrɔ ko jatigɛ walew tɛ bon gouverneur de Segu olu yɛrɛ kan ka jateminɛ de kɛ ka dɔn k'a fɔ kuma min bɛ ka f'u ye n'an m'an janto anw mana donsow désarmer a bɛ k'anw yɛrɛ fɛ baara ye donsow b'olu de ka kɛlɛ la olu ni donsow bɛɛ so kelen ye a n'a gɛlɛyara donsow bɛ sɔrɔdasiw de wele a ye na an ɲɛ galen ninnu yɔrɔ in na jatigɛ wale si tɛ sɔrɔdasi wele u bɛ u ka donsow wele k'a fɔ ko a ye na ni donsow ɲɛna u bɛ ni sɔrɔdasiw ɲɛna n'a fɔra ko gouverneur olu ye asimu ne y'anw bolo commandant de zone ye asimu ne y'anw bolo ni gouverneur bɛɛ kɛra i jɔyɔrɔ la asimu dɔɔni bɛ jamana ka position min kɔnɔ olu yɛrɛ k'u don position kɔnɔ jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a bɛ bɔ mais n'an taara ka ɲɔgɔn bila balance minɛn dɔ kɔnɔ an ka ɲɔgɔn labila ka di juguw ma jugu bɛ s'an na dɛ fɛn dɔ bɛ yaala ɲin tɛ fɛn min na e yɛrɛ fɛ mun de kan ka kɛ sisan min kan ka kɛ gouverneur ye ninnu wele ka sigi min kɛ a tun bɛ kuma di a b'a fɔ ko donso b'a bɔ tan bɛɛ k'i dantigɛ ka bɛɛ ka tiɲɛ d'i ma an t'i fɛ k'a mɛn tulo la ko malo jeni na an t'i fɛ k'a mɛn tulo la ko wotoro jeni na an t'i fɛ k'a mɛn tulo la ko population tirera yan fɛ ni population ma tire donso bɛ wuli mun na u yɛrɛ k'a jigin k'a lajɛ donso ko de ko population kana tire donso ko wotoro kana jeni donso ko malo kana jeni mais olu bɛ ka jeni fɛn tɛ fura donso bɛ fa fɛn tɛ fɔ sɔrɔdasi bɛ fa fɛn tɛ fɔ mais ni mɔgɔ kelen mana fa k'u taara baga fila dɔ ma an t'a lajɛ an ka ɲɛ yɛlɛ sa wa n'an ye ɲɛ yɛlɛ an bɛ kɛ ɲɛ ye duguma dɛ mais n'an ɲɛ tugulen don hali ni ye gabakurun bila duguma an t'a tala na. an baloran k'a fɔ ni tun ye Babunɛ ni tun y'ale kan ye Boyite a fɔra cogo min na jamana in ala ka hakili ɲuman d'a ma basigi lafiya k'an bila o sira kan n'an bɔra ye dogokaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya bana marabolo kɔnɔ na Buguni mara kɔnɔ ɲɔgɔn sama bɛ yen o kɛra dugu fila olu ka damandingɛ nɔfɛ o sen fɛ arabajan tɛmɛna marsi kɛra an y'o kunnafoniw tɛmɛ dɔw tun wulila k'u jɔ ko mairie yɛrɛ ko maire tɛgɛ ka ko ka bɔ mairie la ka tila ka mairie datugu min yɛrɛ kɛra kabako ye ka taa radio so min bɛ yen maire ka maaw y'u ka kunnafoni don sanfɛ olu yɛrɛ minnu ye wulikajɔ kɛ olu ka kunnafoni don sanfɛ u taara radio yɛrɛ ka taa datugu dugutigilakaw fara ɲɔgɔn kan k'u bɛna lajɛrɛ kɛ ka se ka jaabi da ko kan u y'o lajɛrɛ fana bali o kɛnɛ kan seera minnu sɔrɔla ye olu filɛ. ne tɔgɔ ye Mamadu Sise tɔnɔ mairie la Damango mankanw wulila yan an wulila k'an ka maire sɛgɛrɛ mun mankanw de bɛ dɔw ko nin bɛ kɛ dɔw ko nin tɛ kɛ maire ko jama de farala ɲɔgɔn kan ka na papier kɛ k'a di ne ma an t'a fɛ an ka yɔrɔ ka baara o tuma ni jama ye papier kɛ ka na di anw ma o papier kelen bɛ ne bolo yan n'a bɛna baara jama kelen o b'o papier kɛ tuguni ka na n'a ye mais jama m'o kɛ an ɲɛ b'a la bi mɔgɔ dɔw poyila fan dɔ fɛ réunion 3 nana dɔgɔda mɔgɔ dɔw poyina ka réunion ninnu bali ko maire ka wuli ka bɔ mairie la kɛlɛ yɛrɛ fɛnɛ an nana o balili la an ma se k'o bali fura sɔrɔ jama yɛrɛ kɛlɛkɛla ninnu bolo mɔgɔ dɔw yɛrɛ révoltelen don olu yɛrɛ a bɔra Damango kunsa fɔ maire ka taa ka bɔ yen bon an ka laɲini min ye o ka sabali parce que mɔgɔ bɛ ala deli ka mɔgɔ ka kɛ ɲɛmɔgɔba ye ɲɛfɛ i tɛ ala deli a ka kɛ ɲɛmɔgɔba ye k'i mago sa dɛ an ɲɛ bala dɔw bɛ kow jukɔrɔ dibidibi la ressortissant mun na an ka jamanaden mun kɛlen don ka ɲɛ sɔrɔ kɔfɛlaw la an ka ɲɛmɔgɔ fɛn o fɛn bɛ Bamakɔ i bɔra a kan jo cɛfarinya min na o 12 de b'an na bi ni fɛn o fɛn b'a ko jukɔrɔ olu ka sabali n'o tɛ an tɛ sira ɲɛ dɛ. ne ye Jini Musa Tarawele ka bɔ Jafana an na dugu commune dugu 54 dugutigiw de tun ye lajɛ la bɛɛ bi bana yiriwali kama ni sunkalo bana an bɛna sarakati bɔ kɛ walasa bana bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na bana yɛrɛ yiriwatɔ olu de ye wele bila bana dugutigi 54 a n'a conseil de ma an balala ka fɛn min na mɛn sɔgɔma o ye communiqué kɛli ko kɔkun jamanatigi ko balan cɛ a n'a muso a ko bɛɛ lajɛlen k'a la dogo bi k'u ye taama dɔ kɛ araba tɛmɛnen k'u bɛna o cogoya se o araba tɛmɛnen taama min o communiqué kɛra an y'a mɛn mais anw tɛna o la o bana ye commune mara dɔmɔdɔmɔ de ye can Ntɛnkadugu Koromadugu Diba Kɔkun mara duuru de don e yɛlɛ jamana kunna e bɛ ka an ka jamana wele cogo di o man ka dugutigiw ka ɲɔgɔn ye bali an nalen o ɲɔgɔn ye yɔrɔ la sisan u nana ka taa dugutigi so yɛrɛ la ko bana dugutigi bɛɛ dugutigi nanfigi ka taa cɛkɔrɔba gansan na maloya denmisɛnnin gansan ni bana bila ma tɛ o tɛ se ka kɛ fɔlɔ bi yɛrɛ kuma ka gɛlɛn ne ma bi mais an ma jigin u la dɛ an jigira fanga la de walahi an jigira fanga la maire ye ko bɛɛ kɛ nin ko in na maire ko a ma u ye ɲɔgɔn ye jamanatigi la bulon kɔnɔ ka bɛɛ a kan ko muso 200 ani 70 olu de bɛ baara kɛ jamana na k'a kana kɛ jamanatigi yɛrɛ k'a fɔ ko mɔgɔ n'i y'a kɛ n'i ye ɲamɛlɛ k'aw y'o don sugu kɔrɔ ni mankan wulila la faamaw nana ka na mɔgɔw minɛ jɔn ye kɛlɛtigi sisan o nana labolo mun na
ko ka mairie ka yamda ko kele ya mugu cira damana maire tun tɛ mugu ciyɔrɔ la a den tɛ mugu ciyɔrɔ la a mugu cira la a taara Buguni faamaw de nana o ma maire man dɔgɔ Buguni faamaw kɔrɔ wa ni ko sera Buguni ma kaban o ma munna maire bɛ mun kɛ bilen mais n'a ma se ka Buguni kɛlɛ k'an kana mairie ci kɔkun kelen ta tɛ mairie dɛ bana bɛɛ lajɛlen de t'a mairie politique ko de don dɛ n'o tɛ jamako tɛ dɛ kɛlɛ caman kɛ y'an ɲɛna dɛ mais mairie ti datugu ye mais anw fɛ yan ko ka mairie datugu an jigila an sortissant an jigiw la fo ka dan sɔn bana tɛ yɔrɔ denni dɛ anw de ye ɲɛtaga ka k'a ɲini n'a fɔra ko denmisɛnw ka i sen da ɲɛtaga kan ko cɛkɔrɔba ta tɛ fɔ bilen n'u ye dugutigiw gɛn o ba dugutigiw ta mun ye bilen an b'an sigi k'o lajɛ ni mara y'a se ka an t'a ye. ne ye Wɔyɔ Kumare ka bɔ Koromadugu fiɲɛ na n nana réunion na ko réunion bɛ yan bi mɔgɔw n'u nana bi ka na mɔgɔw gɛn ka bɔ mairie kɔnɔ ka dugutigiw gɛn balawu de y'a to réunion ma se ka kɛ an ka faama minnu bɛ ɲɛfɛ u k'i bana ɲɛtaga kun lajɛ damako kɛlɛ o tɛ bere dɛ a kɛla politique ko kɛlɛ ka ko yɛrɛ nacogo lajɛ bi n yɛrɛ kɛnkile mɔgɔ ye ka mairie da sɔgɔ k'a datugu k'a tile bɔ ka taa n'a ye n ko même o ye nin mugu bɛ ka baga maire ma yanni k'a ka wuli ka jɔ kɛ maire ɲɔfɛ jama de jɛna k'a sigi ne b'a fɛ k'a ɲini jamana kɔnɔdenw bɛɛ fɛ Bamakɔ Buguni Sikaso sitana bɛ bana kɔnɔ bi u ka wuli ka na mugu fara ɲɔgɔn kan u ka se ka sitana ni fatu ka bɔ yen pewu. Ne tɔgɔ Umaru Kulubali Kɛmɛdugu n bɛ wele Vieux u kun y'an wele dugutigi réunion na réunion in ma se ka kɛ min yɛrɛ ye dabaliya ban a la kosɛbɛ ka taa radio mɔgɔw gɛn k'u labɔ ka radio datugu tiɲɛ yɛrɛ la o de ye ne degun a kɔnɔ kosɛbɛ olu dama ta tɛ se ka kɛ dogo ye an bɛɛ ka commune de dugu kelen tɛ se ka n'o datugu ten bana de ta ye radio ye bana ta ka radio olu ka tila ka wuli tuguni ka na radio datugu ka fili u yɛrɛ la e yɛrɛ bolo hakilina jumɛn de b'u la n'u bɛ hakilina wɛrɛ si t'u la ni politique ko kelen in tɛ sinon damanko ku dɔgɔyalen in ko kɔnɔ ne ye Yakuba Jara ye ka bɔ Merijɛla an bɛɛ lajɛlen kun welelen don dogo bi k'an ka na réunion ba kɛ réunion in kun ye mun ye komi araba tɛmɛnen kulu dɔ wulila ka taama dogo ko mankan dɔ kɛra Bɔrɔnbila damanda la kuma wele in de kun ye kana jama yɛrɛ ka ko da jama ɲɛkɔrɔ bi ne jiginna marchɛriw la u kun kan k'i jɔ ka kuma in na mɛn caman bɛ nin ko kɔnɔ u bɛ wo de fɛ ten mɛ ka sɔrɔ a ko yɛrɛ ju ye min ye hali t'o dɔn ani ko mɔgɔ ye nin ko kɛ n'a yɛrɛ tigi y'a walawala i bolo fa yɔrɔ dɔ la ka sɔrɔ i bɛ se k'o bila dugu kelen de bɛ nin baara la kɛ dogoni a bolo fara fila dugu kelen de don arajo in datuguli digira na dɛ bana bɛɛ de jɛna ka arajo in ye bana bɛɛ tɔgɔ la mɛ a tɛ se ka kɛ e ka dimi dɔrɔn ko k'a datugu a tɛ se ka kɛ ten mɔgɔninfin kana baara kɛ kunfɛ fɛn bɛɛ kɛ ka ni hakilisigi ye nin damanko min filɛ nin ye maire ka sira tɛ maire donyɔrɔ t'a kɔnɔ u yɛrɛ damaw u ye mugu ci ɲɔgɔn na donc n'a yɛrɛ dama ye mugu ci ɲɔgɔn na a balimaw ni fɛnw bɛɛ welelen k'a kana sigi k'a fɔ alimɛw bɛɛ wele kojugu kunna wa mɛ anw yɛrɛ nana u m'anw lamɛn yɛrɛ an bɛna sigi ka fɔ de kɛ mɛ n'anw nana dugutigiw gɛn ka bɔ e bɔ dugu bɔ ta k'u dɔgɔya ka cɛmisɛnw dɔgɔya est ce que e ni mɔgɔ bɛ se ka taa sira kelen fɛ bilen wa. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye maa dɔw kan ye o kɔfɛ an ye wele bila maire yɛrɛ ma Kalifa Sidibe ale b'an bolo nin waati in na an ka yɛrɛ lamɛn. ne ye Kalifa Sidibe ka bɔ Dogo commune mɛ Buguni région. Monsieur le maire, ko nin waati laban ninnu na ɲɔgɔn fɔnbala b'i ka mara kɔnɔ na dugu fila ni ɲɔgɔn sanu ko mankan na mankan in a daminɛna cogo di. Ablaye n'i ye ɲininka o la o diyara n ye ale bi Ala ka jisuma ka fura ye ale bi Ala ka faamuyali ko ɲuman di adamadenw ma parce que an bɛ yɔrɔ min na sisan faamuyabaliya de don ani politique ko minnu b'a kɔrɔ yanni adamadenw k'o faamuya a ka gɛlɛn. Tindala Bɔrɔnbila Tigɛla o bɛ kɛlɛ la Fala min nɔfɛ Fala nin yɛrɛ nɔfɛ kuma a nana cogo di min y'an ka musow ye n'o ye dugu 12 ye ko Kɔkun ka muso 276 de bɛ sɛnɛ kɛ Fala nin kɔnɔ san o san o ka ca san 300 ye bi kɔlɔn dɔ tun bɛ yen ko Amadu ka kɔlɔn Amadu de ye kɔlɔnsɛnɛw bila ko k'o labɔ o kɔlɔn na bɔtɔ sanu fitinin de yera o kɔlɔn na problème ninnu bɛɛ nana créer o kɔlɔn nɔfɛ mankan wulile u ni ɲɔgɔn cɛ u nana jamanatigi bulon na ka na kɔrɔfɔ nin da jamanatigi ɲɛkɔrɔ o y'a ka dugu 12 dugutigiw wele olu nalen u y'a yira ko k'an ka ci bila maire ma an kana nin bɛnkan ta maire ɲɛkɔrɔla la u ye ne wele ne fana nana ka na u sɔrɔ bulon kɔnɔ u ye kuma ta k'a di jamanatigi ma jamanatigi ko monsieur le maire an b'a fɛ i ka k'an sere dugu 12 bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan bi falasɛnɛ yɔrɔ min bɛ yen ni bi an y'an balimamuso minnu furu tigɛlakaw ma furu la a dɔw bɛ yen bi o cɛ salen don a dɔw bɛ yen bi o cɛw bɛ balo la o de bɛ k'u denw balo fala kɔnɔna min na dɔw de taara k'u b'a fɛ k'o kɛ dama ye an y'u bɛɛ wele kɛnɛ kan yan bi an mana bɛn min kan bi o bɛ kɛ an ka fɔ ye
o ma an b'a fɛ o ka kɛ e ɲɛnɛ o kɔnɔna na sisan u ye kuma se dugu 12 kelen-kelen dugutigi kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ lajɛlen bɛnna kan o don kɔkun dugu 12 na ko fala nin ko k'a to an balimamusow bolo u k'u nina hinɛ ni a ye an bɛnna o kan an bɛnna o kan jamanatigi wulila k'i jɔ bulon kɔnɔ ni mɔgɔ ye nin kɔrɔbɔ i ni dugu laadala bulon bɛ ɲɔgɔn na dugutigi y'o fɔ bulon kɔnɔ ka sɔrɔ dugutigi 12 ni bɛɛ kɛnɛ kan an bɛnna o kan sisan mankan ni sen fɛ mɔgɔ 6 tun minɛna tribunal fɛ ko olu don kaso la an balimaw de don olu bɛna bɔ cogo di dugutigi ko dugutigi 5 ka fara ale la jamanatigi bi k'olu 6 nan ye maire bi k'olu 7 nan ye an ka jɛ ka taa faamaw fɛ u k'an ka muguw d'a ma an bɛnna kan ko ka fala nin to yen ala y'a kɛ an taara procureur ko a ma a tɛ se ka muguw bila fɔ jugement don ala y'a kɛ jugement tun ye alamisa ye an taara jɔ bari la an ye jugement kɛ a ye mɔgɔ ninnu d'an ma an ka bonya kɔnɔna na u ye kalo 18 juru don kelen-kelen bɛɛ la ka tila ka 8,800 alamani bi u kan ko mɛ u foyi la ma kana se musow ka fala na ye tugun o kɛlen kɔfɛ sisan kiri gɔrɔsi nana bɔ k'a fɔ ko segitigɛ nin kiri ka tugu nin y'a gɔrɔsi bɔlen ye o ye gɔrɔsi dɔ di maire ma ka gɔrɔsi dɔ di dugutigi yɛrɛ ma mɔgɔ sen tun b'a la ka gɔrɔsi kelen-kelen d'o bɛɛ ma ka gɔrɔsi da an ka sous-préfet ma gɔrɔsi nin bɛɛ lajɛlen dilen kɔfɛ sisan mɔgɔ kelen minnu taara fala nin kɔnɔ olu segira ka taa fala kɔnɔ o segilen ka taa fala kɔnɔ falatigi yɛrɛ sisan n'o musow ye olu wulila ka taa plainte kɛ kura ye faamaw y'u minɛ kura ye bon u minɛlen kura ye sisan n sen ma don o la nin sen puisque min bɛ yen ne b'o dɔn k'an ka fala to musow bolo n'o ko nana wuli kura ye mɔgɔ minnu minɛna o la u ma se ne ma tigalakaw ma se ne ma bɔrɔnbilakaw ma se ne ma tindalakaw ma se ne ma ne yɛrɛ sigilen tora ten u fansi mɔgɔ ma se ma n'a cira min kunna dɔrɔn o bɛ wuli ka na zandarameri la a yɛrɛ ye mais don min na ne kalifa nana dɔn k'a fɔ politiki ko b'a kɔrɔ o ko senfɛ sisan ressortissant dɔ bɔra bamakɔ ka na dugutigi 9 fara ɲɔgɔn na ka 12,000 warijɛ di olu ma ka sotarama bila olu ka bolo kan olu ka taa buguni n'o sera buguni k'u bɛ taa bɛnkan kura ta ye ko ka fala baara n hakili la n'an bɛɛ y'a ka fɔlɔ ko fala kana baara dugutigi 12 ɲini n'a bɛ segin k'a bɛ baara n hakili la maire kan ka wele bon ne ma wele ni bɛnkan fɔlɔ bɛ yen n'a bɛ yɛlɛma don a la a kan ka maire wele ka jɛ ka sigi an tun bɛnna kan ko ka nin to musow bolo k'a kɛ fala ye normalement a b'a dusu suma an bɛ bɛnkan kura ta an bɛ se progrès ma k'a fɔ an bɛna baara bɔ o ma kɛ n y'a dɔn cogo di ko politiki b'a kɔrɔ sisan a wuli ko kura nin n'o ne tun ye n sen don o la sisan an ye min signé tribunal la o tun bɛ ne condamné ka ne don kaso la o kama wuliko kura nin na ne sera n yɛrɛ la a wuliko kura nin na bɔrɔnbilaka ma se ma tindalaka ma se ma tigalaka ma se ma ni maa fansi ma se ne ma bon ne tora o cogonin na ye ten Ablaye fo kana se an bɛ mankan min kɔnɔ bi n'o ye muguci ko ye bon damafiyɛ nin na donsow bɛ yen tɔnbolomaw bɛ yen wari min demandabi wari a tɛna mairie la an yɛrɛ ma taa ɲɛ da o kan tile kelen k'an bɛ taxi minɛ yen nɔ u yɛrɛ bɛ dama taxi bɛɛ minɛ u yɛrɛ ye nin si la maire ma kuma ne ni n ka conseiller 23 tɔgɔ la an y'an sigi ka hakili falen kɛ an ka fɛɛrɛ de an k'a lajɛ pour que an bɛ se ka jisuma kɛ nin fura ye cogo min na o hakilina ɲuman yɛrɛ bɔra an ka conseiller dɔ la n'o Lasina Dunbiya ye bon ni mugu nana ci Ablaye ne hakili la mugu cilen sisan a kan ka wuli ka na se maire la ka na fɔ ko mugu cira bon mugu cilen u ma se anw ma u y'i si Buguni na u taara tribunal la procureur fɛ yen u taara sebe fɛ gendarmerie la ye u ma fɛn f'anw ye hali nin yɔrɔnin na maa kelen ni pe tɛ yen k'i de bɛ se k'i jɔ k'a fɔ n ye n jɔ k'a fɔ maire ma k'a fɔ ko nin de kɛra mugu cira ɲɔgɔn na damafiyɛ la nin de bɛ yen o bɛɛ n'a ta ne wulila mugu cira don min ka taa gendarmerie déplacer u ye cɛ 30 ni dɔɔnin bila ka na fala kɔnɔ pour que ka situation calmer tɔnbolomaw ye écrit kɛ ka d'o ma mɔgɔ minnu sen bɛ ko nin na ko ninnu bɛ cogo min na o dossier nalen o taara enquête kɛ gendarmerie la ko sana minɛli ninnu de bɔra o kɔnɔ ne maire fana ne wulila ka na se sebe ma sebe mɔgɔ minnu banana an ka taa dɔrɔsoba la ɲɔgɔn fɛ an ka taa ɲɛ jɔ u la ne ni sebe taara ka taa dɔrɔsoba la ka taa an ɲɛ jɔ olu la n'a fɔra ko maire m'o ko jati balima ko dun don sigiɲɔgɔn ko don an b'o to ala ma
k'o to a kira ma ni ala y'o bila yɔrɔ min na o y'o bila yɔrɔ ye araba tɛmɛnen o politiki mɔgɔ kelenw ko dɔw ye wari bila ka na ka karakara n'u ye fan bɛɛ ka taa damandala mɔgɔw cɛ ka na n'i y'o mɔgɔ sigi 100 o 100 i bɛ taa sɔrɔ 80 ye damandala mɔgɔ ye mɔgɔ tɔ 20 o ye dugukɔnɔ mɔgɔ ye k'o cɛ ka na k'u kana mairie la u ye marché fɔlɔ kɛ tiɲɛ na u ma tiɲɛni kɛ mairie la min ye araba tɛmɛnen ta ye sa u taara mairie daminɛ depuis sɔgɔma 9h fo wula fɛ 18h préfet ye gardiw bila ka na ka gendarmerie bila ka na o nana intervenir ani ɲɔgɔn cɛ u ye ne ka conseil yɛrɛ gɛn ka bɔ mairie la mais i mɔgɔ min mana fɔ k'u ye fɛn kɛ na u ma fɛn kɛ na dɛ hali n'u tun bɛ nin nɔfɛ vraiment u ma foyi de kɛ ne la mɔgɔ caman bɛ yen o bi ko in kɔnɔ Ablaye o t'a sugu dɔn min b'a kɔnɔ damanko tɛ politique ko de don u ye dugutigi dɔw nɛgɛ k'olu y'i boloɲɔ bila papier la dugu 30 ani dugu 4 ko maire ka mairie bila 72 heures kɔnɔ o b'o papier kɔnɔ k'o di sous-préfet ma sous-préfet fana o ci commandant ma commandant de ko sisan a bɛ n'o mɔgɔw wele k'olu ɲininka Banan dugu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye dugu joli ye Banan dugu bɛɛ lajɛlen ye dugu 80 ani dugu 5 bon dugutigi 30 ni 4 ni fana na an ye temps ye k'o ɲininka o temps o ko k'u t'a kalama u tɛ papier nin kɛli kalama bon an bɔlen kɔrɔ o la tuguni dugutigiw tun ye réunion dɔ labɛn dimanche don an tun ko an b'an profiter o fɛ ka dugutigiw ɲininka yali nin bolonɔ min ye nin ye yali aw kan don wa dimanche bolodalen o la k'o fɔ radio la u fana nana communiqué kɛ ko Banan dugu 80 ni dugu 5 ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ jamanatigi bara u tagara ɲɔgɔn lajɛ ka na fɔlɔ an bɛ radio min wele ko Banan Danbe ka n'o datugu ka na mairie la u kɔni ma tiɲɛni kɛ ne yɛrɛ tun bɛ yen mairie kɔnɔ yen ni n ka primaire ni n ka conseiller 23 conseillers ala nana kɛ u ye conseiller ninnu gɛn ka bɔ kɛnɛ ma conseiller ninnu gɛnnen ka bɔ kɛnɛ ma an kɔni tora so kɔnɔ yen ka taa 9h la fɔ 18h an bɛ so kɔnɔ yen 18h waati u ka mɔgɔ dɔ bɛ Bamakɔ k'u tun y'o wele u tun bɛ yan k'o makɔnɔ o nalen o nana jisuma kɛ a fura ye k'u lawuli k'i kunda commandant ka yɔrɔ kan o kɛra jama yɛrɛkɛlen ye ni mɔgɔ min ko k'u sera maire ma o si tɛ tiɲɛ o ma se ne ma an ye kunnafoni sɔrɔ ko dimanche dɔw wulikajɔ sen fɛ e ka maire adjoint dɔ ko fɔ dɔw bolo sera u ma u cɛra o ye tiɲɛ ye wa o ye tiɲɛ ye n ka maire adjoint kelen bɛ yen ani conseiller kelen bɛ yen ko sekera kelen yɛrɛ ma u ye ne wele téléphone n'o yɔrɔ la ne k'u ma a ye sira t'u bolo u mana fɛn fɛn fɔ a ye sɔn o ma faamuyabaliya de don n'an y'an dusu suma faamuya bɛ na a kɔnɔ k'anw ka mairie yɛrɛ bila pep n y'a dɔn o yɔrɔ kɔni ye faamuyabaliya ye mairie datugulen don fɔlɔ jusqu'à nouvel ordre parce que Banan mɔgɔ minnu votera an ye o ye mɔgɔ 60,000 ani mɔgɔ 2,000 ye bon ni groupe dɔ nana fɔ k'an ka mairie bila fo an ka jamana yɛrɛ hakilina ɲini fɔlɔ de sɔrɔ ka mairie dayɛlɛ ni kura kɛ sinon ne kɔni ye fɛn fɛn ye nin kɔnɔ politique ko b'a kɔrɔ faamuyabaliya b'a kɔrɔ parce que politique mɔgɔ mana don mɔgɔ n'a hakili cɛ i bɛ ko dɔ kɛ kɔfɛ nimisa bɛ se k'i yaala an b'o dusumaɲɔ kɛ k'o jaabi ninnu kɔnɔ an ka den dɔ bɛ Amérique ko Nabi o nana k'an wele commandant fɛ n'o y'an ka sous-préfet ye jamana bɛɛ an bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sous-préfet fɛ ko ka delili kɛ o sɛnɛnkunw fɛ an ka nin ban pewu ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ debankaw ye degeli kɛ ko ka nɔgɔya ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ jamanatigi ko a tɛ se k'i ban nin yɔrɔ la yan k'an ka tile 3 d'u ma k'u bɛ segin ka taa n'u seginna ka taa u bɛ taa ɲɔgɔn ye k'u kɛlen don ka ɲɔgɔn don fɛn jɔ kɔrɔ ye ko k'i ba fa o la ko n'u seginna k'o ɲɔgɔn ye ko tile 3 kɔnɔ k'u nana o jaabi di anw ma hali sini sɔgɔma mɔgɔ mana o jaabi fɔ anw ɲɛna ne mɔgɔ y'a fɔ o la sa k'anw ma appliquer o ko la an bɛ appliquer cogo min na sa n t'o cogo dɔ bilen mais halisa ne b'a bɛɛ lajɛlen da faamuyabaliya kun fɔlɔ ani politique mɔgɔw ka souleveli jamana sɔrɔ kan tɛ nin ye politique mɔgɔw ne ka welewelema da k'u bɛɛ ma an nisɔndiya ko ye mun ye politique mɔgɔ fɛn fɛn n'i ye ka fanga ɲini Banan a ye na an kana an sigi radio so la i y'o kɛwale min kɛ an k'o fɔ jamanadenw ɲɛna u na ɲuman dɔn an na ten ka fisa duguma kuma ni ninnu ye n'a nana sigi ka kuma radio la i ko i ye nin kɛ jamana kɔnɔ n'olu cɛyara jamanadenw bɛ danaya da i kan sinon kɛlɛ tɛ faso jɔ dɛ Mali yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi adamaden bɛɛ kan ka hinɛ Mali la ten pour que Mali k'a yɛrɛ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Banan
ko juman caman kun dala banan kan ɲina ko surasiw ka kan bɛna sigi an fɛ surasiw ye kɛlɛkɛlaw de ye mali tɔgɔra n'a fɔra k'anw yɛrɛ k'a daminɛ yanni k'o kan na est ce que a tɛna fiɲɛ bila anw ka sɛrigili ko in na o tuma n b'a ɲini jamanaden bɛɛ fɛ an k'a ɲini ni hakili ɲuman ye k'a ɲini ni sigikafɔ ye n'an ye sigikafɔ kɛ ne mɛri yɛrɛ hali ne jo t'a la ne bɛ sɔn ka jalaki ma an ka diɲɛ an ka sigi kɛ n ka jalaki fɔ ni jalakira ne ti ɲa min kɔ a bɛ k'o ye kɛ mɛ k'i t'i jo fana kan k'i lagosi ala bɛ dɛ o tuma ka nin kɔrɔfɔ fɔ bana dugu 80 ani dugu 5 ka nin kɔrɔfɔ fɔ u ɲɛnɛ k'a fɔ kalifa ye min kɛ damanko nin na o de ye nin ye ne ti dama kɔniyara fiyewu u ko wari dira mɛri ma bɔrɔmila ko tɛ tindala ko tɛ tigɛla ko tɛ bana dugu 80 ni dugu 5 k'e de ye banangaden ye ko kalifa de ye dɔrɔmɛ 1 minɛ e bolo n kana siratu tigɛ n'u ma sara u yɛrɛ k'a ko n tɛ gurupu minnu fɛ ne ka nafolo dɔ bɔ ka don olu la u ka ko n bɛ minnu fɛ n'u ka dɔrɔmɛ 1 bɛ n kɔnɔ n'u ye n dogo ala kana ne yɛrɛ bana dugu 80 ni dugu 5 ala ka faamuya da an bɛɛ ma gɛlɛya min yɛrɛ bɛ ne ka bana kalifa sidibe u ko dunan don kalifa sidibe mɔkɛ nali bana ɲinaya san 100 ani san 40 ani san 2 ye min ye ne mɔkɛ yɛrɛ ye bana ya o tɔ man ca bilen ne mɔmuso a bɛ bɔ manakɔrɔla sogolona ne ba a bɛ bɔ manakɔrɔla sogolona ne muso ye kɔkunka ye ne ba ye kɔkunka ye ne mɔmuso ye kɔkunka ye ne den ye kɔkunka ye o kama n b'a fɔ politiki mɔgɔw ɲɛnɛ an ka sabali an ka ɲɛ jɔ bana na an ta tɛ wariko ye an ta ye bana bɛ se ka dilan cogo min na ye mɔgɔ min ta ye ka bana ɲini ka taa a k'i jagokun ye o ni anw tɛ se ka hakilina kelen sɔrɔ anw ta ye bana bɛ se ka dilan cogo min na ye sinon mɔgɔ min sigira bana san 100 o jamana kelen tɛ se ka k'i jugu ye sa ne fana bɛna mairie la donni min kama n nana sɔrɔ kɛlɛ min bɛ bana dɔ y'a 100 kan n ye da kɛlɛ kelen bɛɛ kan k'a ban pewu ni juguya kuma tɛ sa n'a fɔra o la ko ne de ye kisɛ sa ka di dɔw ma ko ka taa mugu ci dɔw la u kan k'o kelen ni seereya sa k'o tɛ kalifa sɔn ye dɛ ɲinan ye ne san 60 ani san 1 ye u ka cɛ ɲini ka bana n'o ni min delila ka kɛlɛ ou bien an fɔra ɲɔgɔn kɔ o ma deli ka kɛ o tuma ne b'a ɲini politiki mɔgɔw fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an kana jɛ an ka sigi an k'an kɛwale fɔ banagaw ye u ka k'an fɛ kɛwale la u ko o kɛlɛ y'an fɛ kɛlɛ la dɛ n'u kɛra an fɛ kɛlɛ la ne yɛrɛ sigira kɛlɛ kɔfɛ ne ye fanga nin sɔrɔ kɛlɛ kɔfɛ est ce que e ko mɔgɔw fana tɛna i kɛlɛ o tuma n b'o yɔrɔ delili k'u fɛ mun ye politiki mɔgɔw ye mɔgɔ kɛwale de bɛ fanga se i ma o tuma n b'a fɛ an k'a ɲini n'an kɛwale ye bon nin bɛɛ fa ye mun ye sigi ka fɔ ressortissants u ka président Bamakɔ ne ye ci fɔ a ye Ɲamelo yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ ne ye ci fɔ a ye n'an nana sisan ka jɛ ka sigi yɛrɛwoloya bulon kɔnɔ ka nin kuma fɔ ni ala sɔnna an kan ka bɛn a la o kuma kuncɛ kuma na n bɛ foli kɛ jamanaden bɛɛ la an tɛ taa jurusara kɛnɛ kan n'an ye lafaamuyali kɛnɛ ta n'o bɛnna sen ma tiɲɛ na o bɛ diya an ye sinon an bɛnna ka dama n'a fɔra an k'an ta sara ɲɔgɔn na e b'i ta sara dɔ la bi sini ne bɛn'o kɛ den t'o ye e kɔrɔmuso den ye ou bien e tɛnɛmuso den ye an bɛ tila ka malo ɲɔgɔn ye ani fanga balen kɔfɛ an ta cɔ man jan ala bilen manda bana kaban kuma ala ka sabali d'an bɛɛ ma an ma lɔrɔn k'a fɔ nin tun ye kalifa kaɲɛ ye fɛn fɛn ka dɔn ka fɔ dabalibanko ye nin ko in na ka radio datugu o ye kabako ye dɛ an bɛ fɛn min fɔ yarabi ala ka hakili ɲuman d'an ma fɛn caman bɛ yen a bɛ fɔ k'a ban k'a sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛya dɔw ye ala kana s'o ma n'an bɔra ye bi ye sunkalo tile 28 ye 29 su na ye maliki danbɛlɛ o na fila jumɛn ye sunkalo 29 o nan fila o ye jɔko 6 de ye jɔko kelen o kelen an bɛ fatiha kala ka kulu wallahu ka taa bila laban na siɲɛ 11 k'o da o kan n'o banna ka salamu bila i bɛna dugawu min kɛ i yɛrɛ ye o de ye nin ye allahumma ghassini fihi birrahma warzuqni fihi tawfika wal isma wa tahhir qalbi bin ghayahi bituhma ya rahiman bi ibadihi almu'minin i b'a fɔ ala ne datuguni hinɛ ye nin sunkalo in kɔnɔ ala i k'an gɛrɛsɛgɛ bɛnsema ma ani tanga ma ka bɔ jurumo ma nin sunkalo in kɔnɔna na ala i k'an dusukun saniya ka bɔ tuhumani o dibi fiw na ya ye ala min ne bi hinɛ muminw na o y'a dugawu ye ala ka ni sababa bɛɛ yarabi ala kalo in ala ka tɔ musaka ni ko nɔgɔya n'an bɔra yan n bɛ taa jamana kɔ kan Umu Danbɛlɛ mun b'e bolo bi
an karamɔgɔ Ukraine jamana kun kan jamana 40 de ɲɔgɔn dalajɛgɛ tarata don Allemagne jamana kɔnɔ ɲɔgɔn ye yɛrɛ k'a sigira États-Unis jamana fɛ ni waati na k'u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ko ka dɔ fara Ukraine langala tigilamɔgɔw ka fanga kan États-Unis minisiriso ale y'a jira k'a fɔ ko Ukraine jamana ko n'Ala sɔnna k'a bɛ sɛbɛya sɔrɔ ni kɛlɛ na ka sababu kɛ ko dɛmɛbaga ɲumanw ka b'u bolo n'an bɔra an taga Burkina Faso jamana kan jatigɛ wale fila kɛra Burkina mara fila kɔnɔ kɛra sababu ye ka maa 15 ɲɔgɔn bɔnɛ u ni na ani ka maa 30 ɲɔgɔn k'olu jogi a kɛra ndɔgɔ furante in kɔnɔna la Burkina lakana tigilamɔgɔw k'u teliyara joona ka lakana tigilamɔgɔw bila ka taga ni marabolo fila in kɔnɔ n'an bɔra an taga Guinée Bissau jamana kan ka kɛ ni CEDEAO ka laɲini talenw ye faga dafiri wale min kun taara ka Guinée Bissau jamana sɛgɛrɛ février kalo tɛmɛnen na CEDEAO ye sɔrɔlasi 631 ɲɔgɔn bila ka taga Guinée Bissau faaba la avril kalo tile 26 in yɛrɛ la nka Guinée Bissau marabagaw yɛrɛ kuma bɔni ni kunnafoni ye ka da kɛnɛ kan RFI ale bɔra ni kunnafoni ye n'an bɔra yin Amnesty International ale y'a yira Faransi jamana ɲɛmaw fɛ k'u ka fɛɛrɛw tigɛ yaasa jatigɛ walekɛla minnu kun taara ka ɲɛsin siri kɛlɛbolo ma ko olu denw ka segin ka na Faransi jamana kɔnɔ ka sababu kɛ k'u tɛ minɛ cogo ɲuman na siri jamana kan nka Faransi jamana ni ma ka ale fɛla ye an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni kuɲɔli dɔ ye an bɛ dugawu kɛ yarabiya la basigi lafiya Ala k'o sabati diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'aw fo ka waleɲuman dɔn seli maaw bɛ ka ɲɛfilɛ n'a dafara an bɛ taa ntɛnɛn na n'a kɛra 29 k'a yira siga la an bɛ sɔn ka kɛ kari a mana kɛ fɛn fɛn an bɛ dugawu donkaw fɛ ka tila ka yafa ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ aw bɛɛ ye ko a k'an bɛn seli mana tɛmɛ waati min na